an lajɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni sanga ni wagati na an ka foli bɔ aw bɛɛ lajɛlen bi an wulila ka morikɛ sɛgɛrɛ n'ale tɛ maa dugule kɛnɛ kɔnɔ maa dugule tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye Cheikh Mamadou Kouma ye min ye Musabugu kɔnɔna la min ye Optadi Mali kɔfɛ bi an wulila ka belebele sɛgɛrɛ an bɛna baro fɛn caman kan bi belebele salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baasi foyi tɛ yen Sefulayi baasi tɛ yen alhamdulilayi i yɛrɛ i ni fama baasi foyi tɛ alhamdulilayi belebele an bɛ émission min kɛnɛ kan Fayida kɛnɛ baro tɛ maa dugule an ka kɛnɛ min kɔnɔ tuguni i tɛ dunna ye an wulila ka f'i ma dɔnni dogolen min b'a bolo a ka bɔ k'a yira jɛmɔgɔ la ni cɛntugu y'u makun a bɛ kɛ nkalontigiw ta kɔnɔ b'u ta ye tiɲɛ k'a sɔrɔ cɛntugu makunnen don o y'a to an min bɛ cɛnw kan an bɛ don n'a ye k'a bɔ n'a ye jɛmɔgɔ bɛ se k'a dɔn u mago bɛ se ka dilan cogo min belebele a ka di i ka fayida kelen di an sɔrɔ ka don an ka babu kɔnɔna na alhamdulilayi Sefulayi an bɛ an lajɛbaga cɛman na musoman an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛna an da se fayida min ma bi o de ye siritigɛlan ani ɲɛjugu fura ani dajugu fura ani mɔgɔ mun bɛ yen n'i ka ko yɛrɛ jɔlen don Sefulayi n bɛna nin fayida mun di nin fayida ni mɔgɔ mun y'a kɛ a kɛlen kɔfɛ dabali tɛ dɛ hali n'u ye ba ɲɛnama don kasange la k'a don dingɛ kɔnɔ i tɔgɔ la ani fu bɛɛ ka kan o ye jumɛn ye kula uzu birabil falaki ani birabil nasi ani birabil nasi i bɛ nkababilen fara ɲini ka jala fara ɲini n'i ye ni fara fila ɲini i bɛna kula uzu birabil falaki ale ye aya 5 ye i b'ale sɛbɛn ni kalimu kelen o kelen aya kelen kalimu kelen kalimu kelen o bɛ taa bɛn kalimu 5 ma i b'o kalimu 5 da kɛrɛfɛ i bɛna birabil nasi sɛbɛn ale ye aya 6 ye aya kelen o aya kelen kalimu kelen i b'o fana kalimu 5 da kɛrɛfɛ i bɛ nasi ko i b'a kɛ yiri in kan nasi kolen kɔfɛ ka kɛ yiri kan kalimu 11 i b'a bɛɛ nu tigɛ k'a sisi k'a kɛ nasi n'a nɔnɔ ye i b'i ko a la i ka su 7 sɔrɔ ou bien ka su 11 sɔrɔ a la ou bien ka su 9 sɔrɔ a la i ka siri tigɛra yanni diɲɛ wuli cɛ dabali tɛ s'i la tuguni belebele n'an bɔr'o la fayida dilen kɔfɛ an bɛna don an ka babu kɔnɔna la belebele maa caman bɛ yen bi jagokɛlaw don an balimamuso b'a la an balimakɔ b'a la mɔgɔw bɛ yen u bɛ ka jago kɛ jamana kɔ kan dɔw yɛrɛ b'a kɛ faso Mali kɔnɔ dɔw bɛ Afiriki jagokɛla ka ca diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen u ka jago tɛ ka ɲɛ u bolo jaliju bɛ yen min bɛ se ka to jago bɛ se ka yiriwa cogo min na i n'a fɔ an balimamusow bolo wa an'an balimakɛ kosɛbɛ dalu caman bɛ yen mun bɛ se ka jago yiriwa o dalu dɔ ye jumɛn ye i n'a fɔ yɔrɔ an bɔra ka caman fɔ ka kɔrɔ nafoloko aladeliw la olu bɛ se ka jago yiriwa mais bibi na kɛrɛnkɛrɛnnenya na fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ musow ka jago yiriwa ka cɛw ka jago yiriwa ka relation sabati i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'o dilan cɛ an b'a dilan muso ye a fɔlɔ ye mun ye o ye tulu ye tulubara dɔ bɛ yen anw b'a dilan n'an ye tulubara in dilan fɛn caman b'a kɔnɔ dɛ n'a sɔrɔ muso dɔw ko cɛ t'i bolo tulubara in dilannen kɔfɛ yanni tulu in bɛ ban ou bien yanni a bɛ se tilancɛ ma i bɛ cɛ sɔrɔ mun b'i wasa n'a sɔrɔ i ka baara jɔlen don i ka baara bɛ yiriwa f'i bɛ wasa tulu b'o kɛ n'a sɔrɔ relation de tun b'i la ka kɔrɔ a sumayalen don a bɛ yuguba f'i yɛrɛ bɛ siran mais i b'i tasɔn parce que a fana ni jarabi don jarabi jumɛn don cɛw bɛ heki kan mɔgɔw bɛ heki kan mais ale tiɲɛna tɛ dɔwɛrɛ f'i k'i hakili to i yɛrɛ la o y'a taalan kɔni ye cɛ dɔw muso dɔw a b'o kɛ bɛɛ la tulu yɛrɛ mais tulu a bɛ dilan ni hadamaden yɛrɛ tɔgɔ de wa a bɛ dilan ni hadamaden yɛrɛ tɔgɔ ye a bɛ dépend yɛrɛ bɛ tulu mun i b'o kura san ka na an bɛ baara in k'a la k'a labɛn k'a d'i ma mais mɔgɔ min tɛ yan o t'a bɛ kɛ cogo ni mɔgɔ min tɛ yan bon an bɛ se ka o ta dilan k'a ci a ma tulu mun ka d'a ye n'a sera ye a b'a ɲagami a la mais a bɛ dilan ni tulu min dilan ni aju dɔ de wa i y'a ju min fɔ n'i y'a ta a tulu o baara bɛɛ de kɛ wa min a bɛ dilan ni aju dɔ de bon ale yɛrɛ bɛ se sigiyɔrɔma damadɔw ma parce que a nasira dɔ bɛ yen an b'o dilan ni hadamaden yɛrɛ ka haju ye tuma dɔ la muso dɔw bɛ na u b'a fɔ ko n mago bɛ furu dɔrɔn de la nin waati in na nafolo ko tɛ relation ko tɛ jago foyi tɛ quoi furu dɔrɔn donc an bɛ tulubara dilan ni furu ye o nasira bɛ yen mais n'i ko ko k'a bɛɛ jɛ fɛn kelen na o fana bɛ yen o fana bɛ yen o taasira bɛ yen
o bɛ dilan cɛ ye o bɛ dilan muso ye voilà relation b'o la a tɔgɔ di ka jago ka yiriwa o b'o la n ti baara la n ka baara sɔrɔ o b'o la n tɛ furu la n ka furu sɔrɔ o b'o la a bɛɛ bɛ dilan ni aju dɔ ye a bɛɛ bɛ dilan ni aju dɔ ye mais a bɛɛ de jɛlen don dɔ la fɛnɛ kelen bɛ yen o dilancogo n'o dilanna nin bɛɛ jɛlen don la mais kelen bɛ yen ka na ni aju dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnma n bɛ fɛ a ka dilan nin de la o fɛnɛ bɛ yen an b'o kɛ a faamuna bile lamɔdɔ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ relation yɛrɛ la parce que bi diɲɛlatigɛ relation a ye bi ye ne ka sigi relation dɔ don kosɛbɛ ka taa don président na bi relation dɔ don kosɛbɛ ka starba dɔ ye bi relation maa min bɛ fɛ relation ka caya b'o la ka relation ba sɔrɔ parce que ni relation baw b'i la a ka teli ka kɛ faama ye relation ba b'i la i bɛ kɛ nafolotigi ni relation yɛrɛ tɛ bi an bɛ diɲɛ laban min na diɲɛ tɛ diya i bolo mɔgɔ min mɔgɔ bɛ relation na daluju b'o fɛrɛ la wa dalu b'a la fo dalu belebeleba ka relation sɔrɔ o tellement an yɛrɛ fɛ o sirilen don baara dɔw de la n'an ye olu labɛn ka di mɔgɔ ma anw bɛ i n'a fɔ n delila k'a fɔ cogo min na an bɛ date de di anw ka relation yɛrɛ caman tellement bɛ daminɛ i n'a fɔ tile kelen ka taa se tile 27 fo tile 41 i bɛ relation baw sɔrɔ fan bɛɛ parce que o taasira in caman bɛ yen an b'a kɛ mɔgɔ ye minnu mago bɛ kɔfɛ taga la n'anw y'a dilan k'a d'i ma tile 41 na kɔni bɛ dafa don min na a ka ca Ala fɛ i bɛ sɔn ka bɔ i bɛ taa relation ta fan fɛ i bɛ taa commerce jagokɛlaw olu ta ka teli a bɛɛ ye fɛn n'an y'a dilan ka di olu ma n'a sɔrɔ i ye jagokɛla de i dannen don yan i ka munumunu bɛ dan bɛ i ka jago kɔnɔ Mali kɔnɔna de ma mais e bɛ fɛ ka bɔ mais bɔlen hali n'a sɔrɔla a wari t'i kunna e mago b'a la i ka relation dɔ de sɔrɔ pour que i ka se ka bɔ bɔlen kɔnɔna na i ka relation wɛrɛw sɔrɔ mun bɛ jidi i ka nafolo la o tellement de y'ale ye awɔ mais jama fɛrɛntan kana jɔ mun na jama fɛrɛntan kana jɔ mun na o ye wusula ye o b'an bolo koyi o bɛ yen wusula n'o dilanla ka d'i ma o kɔni o ye kabako dan ye n bɛ maa dɔn n tɛ maa dɔn o t'a la comme ça o bɛ dilan ni a tigilamɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ de o bɛ dilan a tɛ dilan ni mɔgɔ tɔgɔ ye mais a bɛ dilan ni hakɛ dɔ de ye par exemple sisan k'a fɔ ko a dilanna ka d'i ma parce que n'i ye wusulan dilan ka di dɔw ma ni wusulan ka di dɔw fana b'a essayer k'u ka modification k'a la k'a ɲagami k'a caya o tɛ kɛ anw ka wusulan na n'i y'o kɛ dɔrɔn i y'a tiɲɛ i yɛrɛ ma mun bɛ d'i ma i b'o de minɛ ka baara kɛ n'o de b'i mako dilan hali n'o banna i bɛ se ka segin a kan ka dɔ wɛrɛ de dilan wa fitinin fana tɛ koyi mais a bɛ mako mun ɲɛ e ye n'i ye continuer na o fɛ a mana ban waati o waati a bɛ dɔgɔya e ɲɛkɔrɔ parce que fɛn bɛ yen n'a ka timi n'a banna hali n'a sɔrɔ a kun ka ca e b'a fɔ ko e ta kun ka dɔgɔ voilà mais a b'o wusulan dilan ni amina a tigi tɔgɔ yɛrɛ wusulan in bɛ dilan e ye fɛn dɔw fɔ sisan o bɛɛ fana bɛ wusulan in na n'o ye relation ye n'o ye jago yiriwa ye n'o ye nafolo yɛrɛ kan na o bɛɛ bɛ wusulan in kɔnɔna na dawula Sefulayi dawula kɔni o ye kabako dan de parce que anw ye an ka émission tɛmɛna an ye baki dɔw fɔ o kun ye nafoloko bakiw ye mais dawula baki bɛ an bolo a damana an bɛ dawula baki dilan kɛrɛnkɛrɛnma a damana n'an ye dawula baki dilan ka d'i ma i yɛrɛ bɛ jateminɛ kɛ i ka ko la hali i bɛ sogo ka fɛn minnu ye e b'a dɔn ko fɛn dɔ b'i nɔfɛ parce que anw ka dawula baara n'ale kɛra ka d'i ma a t'i bila i kelen na bilen dɛ i bɛ sɔmi ko fɛn dɔ b'i nɔfɛ hali n'a sɔrɔ i bɛ sogo k'a ye kɔni i bɛ da la ko fɛn dɔ kɔni b'i nɔfɛ. mais ni dawula bi n'a dawula baara mɔgɔ ye dawula yɛrɛ nafa ye mun ye. bon ni dawula tɛ diɲɛ ko ko min na o tɛ taa ɲɛ o ni dɔnnibaa ni dawula t'i la a bɛ komi n'a fɔ a tɔgɔ ye de n'i ye dumuni tobi ni kɔgɔ t'a la kɔgɔ y'a jɛ voilà mɔgɔ mana kɛ kɛcogo la hali n'i ye kɛra nafolotigiba ye n'i joli jalen don i yɛrɛ bɛ tila ka fɛɛrɛ dɔ ɲini o parce que hali n'i tora ka gɛrɛ muso dɔw la yɔrɔ nafolo yɛrɛ diya ye n'i y'ale sɔrɔ i bɛ sama muso ɲumanw de nɔfɛ mais n'a kɛra e n'i ka nin nafolotigiya ba in bɛɛ n'i gɛrɛla ɲuman mun na o b'a pousser ka bɔ yen i bɛ ɲugun yɛrɛ la dɛ i bɛ dɔɔnin ɲini k'i b'o yugu yɛrɛ kan fɛnɛ pour que i ka manja voilà. a faamuna bile bɛ lamɔro la jinɛ bana tiɲɛ don wa. Sefulayi
jinɛ bana ye tiɲɛ a bana sɛbɛkumaw olu bɛ hali fili t'a la olu ye tiɲɛ sika foyi t'a la an kan ta minnu ta kalabanciyalamaw ye an kan t'o ma dɛ jinɛ bana sɛbɛ olu bɛ yen hali sika t'a la hali ni anw yɛrɛ olu ye dɔrɔn anw b'a dɔn ko jinɛ bana bɛ na jinɛ bana n'an bɛ don kɔnɔ o kolonkolon yɔrɔ ka ca dɛ jinɛ bana n'anw k'an b'a furakɛ hali Sefulayi n'anw y'a fɛn dɔɔni ta k'a di e ma a nasi di e ma e k'a mun ka dɔgɔkun kelen sɔrɔ hali ni fatɔ nana kare in kɔnɔ k'a ka farin ko mɔgɔ tɛ se ka maga la e bɛ taa nɔfɛ a tɛ sɔn ka e bugɔ o y'a nasi yɛrɛ kɛcogo ye fatɔ yɛrɛ jati gɛlɛya k'i bugɔ fatɔ min ka farin n'a bɛ mɔgɔw bugɔ a tɛ sɔn k'i bugɔ mais belebele tunafɛn jinɛ bana tunafɛn a bɛ fɛn dɔ cɛ maa ye wa a bɛ fɛn ɲɛ maa ye wa bon fɛn o fɛn bɛ yen ni o ye nin fɛn ninnu ye i b'a sɔrɔ a nafamaw bɛ yen a tiɲɛnikɛlaw bɛ yen parce que kunnafɛn ninnu dɔw bɛ yen a dɔw ye naani ye don tiɲɛni yɛrɛ sira kan parce que u mana tugu hadamaden na surtout an balimamusow ka côté u b'u sɛgɛn furuko sira fɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ ni cɛ dɔw yɛrɛ bɛnna fɔla ka ban u bɛ n'u sen don a furuko la u b'a tiɲɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ u ka ko dɔw mana dilan ka se degré dɔ la dɔrɔn kunnafɛn b'a dɔn ni nin ko in taara ɲɛ ale b'a nɔfɛli mun kɛ dɔ bɛna bɔ o ko ampleur la a b'i sen don o ko la o bɛ tiɲɛ donc o y'a tiɲɛnikɛ yɔrɔ ye bon a nafama yɔrɔ ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ a bɛ an balimamuso dɔw la ko fosi tɛ mun bɛ dugu la dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ bɛ ko caman ye soko la et puis u mana kunu n'u y'a fɔ cogo min na a bɛ réaliser mais a b'olu furakɛ ne ka a kolo a tigilamɔgɔ ye bon n'a sɔrɔ silamɛ don anw bɛ fɛɛrɛ de kɛ n'a bɛ bɛn cogo min na i b'i ka furu kɛ i bɛ se k'i ka jago kɛ i b'i ka mouvement bɛɛ kɛ ka sɔrɔ a m'i tɔɔrɔ mais n'a sɔrɔ a tiɲɛnikɛlama don anw b'a furakɛ tile 28 tile 28 hali n'a sɔrɔ a b'a tigi bi hali n'a sɔrɔ a b'a tigi bi an b'a furakɛ tile 28 mais n'a tigi tɛ i b'a dɔn mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ yen n'a bɛ mɔgɔ min na min sigilen tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se ka wuli ka na aw fɛ yen n'a bɛ tunga fɛ olu ta bɛ kɛ cogo di bon minnu bɛ tunga fɛ an b'a essayer kumakan dɔw bɛ yen an b'o f'u ye téléphone na u b'o fɔ an nɔfɛ a ka ca n'a caman bɛ bi o yɔrɔ la mais ni wulila o y'a bannen a b'a fɔ téléphone fɛ Sefulayi ni bana dɔw gɛlɛyara kuma dɔw la anw bɛ mɔgɔ furakɛ téléphone fɛ o téléphone fɛ dɔrɔn ka tigi adamaden furakɛ yɔrɔ min b'i tɔɔrɔ dɔrɔn i b'i bolo da ye an bɛ miniti damadɔ ta ka tila k'i ɲininka a bɛ cogo di hali sisan mɔgɔ min ɲɛ b'an na ala kalenkan de don hali n'i y'o kɛ i man'o kɛ mɔgɔ la hali ni ala bɛ fɛ k'a fɔ a b'o waati bila fɔlɔ parce que ale yɛrɛ kalenkan don ala kale don hali ni ala yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a fa a b'o heure in to yen parce que ale yɛrɛ de y'a fɔ mais i b'o furakɛli modèle kɛ halisa ne b'o furakɛli modèle kɛ n'a nana Sefulayi dɔnni bɛ yen f'a fɔnna yɔrɔ ko parce que an ma deli réseau in na mais ne y'o de f'i ye n ko i ka munumunu sira cɛ minnu n'i b'u k'u bɔ ka bila inchallah diɲɛ mɔgɔ bɛna nafa n'o ye mais sisan i ka maa furakɛ dimi bɛ maa min kan a tigɛ da kan ka dimi bɔ a kan mais ni maa min ye wele sisan ka degun to a kan i bɛ se ka k'a tigi ye ne b'a k'a tigi ye direct a b'a tɛgɛ da kan kan ka mun kɛ n b'a kɛ dimi bɔ a kan ka dimi bɔ a kan a dimi bɛ na tuguni wa n'o y'a kale yɛrɛ ayi bon parce que i b'a dɔn bana ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye kɛcogo de b'a la n'a sɔrɔ yɛrɛma bana don o bɛ k'a taalen mais n'a sɔrɔ bana de don a y'i sɔrɔ ko dɔ senfɛ e yɛrɛ b'a dɔn a y'i sɔrɔ ko dɔ senfɛ mais e m'o ɲɛfɔ e kɔni ko dimi b'i kan donc e y'i bolo da a yɔrɔ kan ne kɔni mana fɛn in kɛ a bɛ taa de parce que ala kalenkan don a bɛ taa de mais a bɛ se ka segin parce que fɛn mun don laadala fura in bi furakɛli kɛ kɛcogo min na e ta in t'o ye e ta in ye kɛcogo wɛrɛ de mais e m'o ɲɛfɔ donc o la a bɛ se ka taa ka segin mais n'a sɔrɔ o tɛ ko laada tɛ dimi dunanama de donn'i kan a bɛ taa o y'a bannen de mais belebele sisan jugu tɛ maa la bana de ye adamaden jugu e yɛrɛ bɛ bana jumɛn furakɛ Sefulayi anw bi bana minnu furakɛ a bana ka ca bana sidɔnbaliw de la mais k'a fɔ précisément ko ne sigilen don ko ne ka base ye ka yiri de bɔ mɔgɔ ye k'u furakɛ bana na ne t'o kɛ dɛ ayi ne t'o kɛ ni bana mun na i n'a fɔ bana sidɔnbali jinɛ bana sidɔnbali dɔw bɛ yen mun bɛ mɔgɔ bin ou bien bana dɔw ye mɔgɔ sɔrɔ maa dɔn mun don a tigi yɛrɛ t'a dɔn mun b'a kan soit parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'i dabali k'i bana olu banaw n'olu nana an b'olu furakɛ sur le champ mais n'a sera ka kɛ i n'a fɔ bana sugu dɔw bɛ yen ne t'olu furakɛ non ne t'olu furakɛ bon kɔnɔnabana
kɔnɔnabana tilayɔrɔ ka ca dɔw bɛ yen an bɛ an se kɛ olu la an b'olu kɛ mais dɔw bɛ yen an tɛ olu ɲɛ dɔn. ça veut dire bana degun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan n'a y'a f'i ye n'i bɛ se k'a furakɛ i b'a fɔ a tigi ye. n b'a fɔ a tigi ye n tɛ se ka mun kɛ n b'a tigi labila. a faamuya belebele ma dɔn an baro la bi kosɛbɛ an baro la fɛn dama damani kan n ka kumakan laban o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ an ka XRL mɔgɔw de fo olu minnu y'an ka abonnés ye toujours olu bɛ k'an lajɛ pour que ka nafa sɔrɔ n'a ye an fana b'a ɲini Ala fɛ u bɛ fayida minnu sɔrɔ an'u b'an ka kumakan minnu mɛn Ala k'a kɛ nafa y'u ye an bɛ tila ka e yɛrɛ fo ka tila ka dugawu k'an ka jamana ye ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw Ala ka hakili ɲuman di an n'u bɛɛ ma ciba larɔma kɔsɔn sɔli ala rasul. an b'a lajɛbaga fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn kun ɲɔgɔn na an Sɛki Mamadu Kumare kun ɲɔgɔn fɛ Musabugu kɔnɔna la an n'a baro la fɛn caman kan a y'a fɔ n'i y'a wele k'i ka degun f'a ye n'a bɛ se k'a kɛ a b'a fɔ i b'a bɛ se k'a kɛ bon n'a y'a kɛ a bɛ ɲa n'a tɛ se ka min fɛnɛ kɛ a b'i labila o de y'ale ka baara tacogo ye an b'a yɛrɛ fo a sɔnna ka accepter min kɛ ani ka baro bi ka jɛmɔgɔ bɛɛ fo ka fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatu a k'an bɛɛ diɲɛ wagati